I k'a dɔn Sikaso fɛn min ɲɔgɔn yɛrɛ ma deli ka kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ kabini Ala ye diɲɛ da aa Buwa Jabate hadamaden kamana ganna Sikaso Sikaso dugu min bɛ n'u k'a ma ko Luluni Buwa Jabate k'a dɔn cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen san 95 Buwa Jabate k'a dɔn maafalaŋana a ye maa min faa denmisɛnnin na a ka ca maa 200 ye a bɛ a bɛ san 95 la a kɛlen bɛ k'i yɛrɛ kɛ furabɔla ye sɛbɛnnikɛla ko Buwa Jabate ni nin fɔra maaninfin kamana bɛ gan n ma deli ka nin ye diɲɛ kɔnɔ o ye tiɲɛ ye nka n ma nin mɛn ɛɛ Buwa Jabate i k'a dɔn i ma si sɔrɔ a ko a bɛ n'a fɔ tubabuw bɛ sinima minnu bɔ minnu bɛ hadamaden fa facogo bɛɛ la a n'o ɲɔgɔnna de ye kelen ye nka Mali kɔnɔ Buwa Jabate cɛkɔrɔba sijɛ san 95 Buwa Jabate k'a dɔn san 100 bɛrɛ t'a jɛ o la farafin furakɛla don Buwa Jabate u k'a dɔn u ka kɛ hinɛ t'a la makari t'a la u ka kɛ maafaala da kelen janko denmisɛnnin jinu Buwa Jabate k'a dɔn maa b'i yɛrɛ ɲininka nin bɛ se ka kɛ kɛcogo jumɛn in na journal min n'u k'a ma kojugu kɛlɛba i k'a dɔn Amadu Tijan Dasogo a k'u ye kunnafoni sɔrɔ o de la Buwa Jabate nin cɛkɔrɔba in a n'a kɛ ni sɛtanɛ min bɛ diɲɛ dugukolo sanfɛ a n'a kɛ cɛkɔrɔba in ye Buwa Jabate sabula den fitininw i k'a dɔn ale kɔni a ɲɛ tɛnɛw ye a b'u silatunu Buwa Jabate a ko n'i ye ko ta k'a lajɛ maaninfin kamana ganna ko in nana dɔn cogo di a bɛ nin baara in na san caman maa si t'a la min sɔmina a na ntɛnɛn don marisikalo tile 18 Buwa Jabate i k'a dɔn o don de sa a ka faali banbali i k'a dɔn Ala nana a kɔbɔ fiɲɛ na a ko togoda dɔ bɛ yen i k'a dɔn k'a ma ko Sirakɔrɔni Sirakɔrɔni ale filɛ Luluni i k'a dɔn komini kɔnɔ kilo 50 ani Sikaso furancɛ la Buwa Jabate i k'a dɔn maaninfin kabako kabakoyara hali polisi minnu bɔra nin ko in kalama u dabali banna u tɛ se k'a lakali polisiso dɔ bɛ n ɲininka Sikaso k'a ma ko commissariat deuxième arrondissement o de nana kunnafoniw sɔrɔ kunnafoni minnu sɔrɔla i k'a dɔn den fitinin dɔ tile 45 den fitinin sinna ka tunu ten pelenketo i ko to bɛna nugu la den maa min a ba ye a ba de tɔgɔ ye ko Aja Buwa Jabate k'a dɔn Aja Aja de wulila i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ taa ayiwa kungo kɔnɔ a bɛ taa kungo kɔnɔ yɔrɔ min Buwa Jabate k'a dɔn wulikajɔ bolo ka jateminɛ na polisiw kɛlen ka Aja minɛ nin ɲɛ de nana dɔn sabula Aja taara k'a bɛ taa kungo kɔnɔ polisiw ka sɛgɛsɛgɛli ɲininkali la i k'a dɔn ayiwa e de ta ye den ye wa a ko awɔ ɔ i k'a dɔn u y'a minɛ ni ka Sikaso sɛgɛrɛ Buwa Jabate k'a dɔn tuma min n'a sera yen Aja jɛra a la a ko ale den san 45 ko den kɔni dununa den dununa cogo min na ale yɛrɛ kɔni ma foyi faamu i k'a dɔn dɔ bɛ yen ko Kasha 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 o ye gilasi feerela ye Kasha de kɔni ale jiginnen kɔfɛ i k'a dɔn ayiwa Kasha ye ayiwa fura dɔ di ale den ma sabula den ma se ka bɔ a yɛrɛ la cogo si la Kasha ye fura dɔ di den ma furaji dɔ u y'o tobi ka kɛ den kɔnɔ den kɔni bɛ fɔɔnɔ kɔnɔ bɛ boli ɛ den tile 45 Buwa Jabate k'a dɔn bana dɔ de bɛ fara a kan dɔ bɛ fara a kan fɛn tɛ bɔ a la o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn ayiwa nin cɛkɔrɔba in a b'a ka togoda la i k'a dɔn mɔgɔw b'a dɔn ni farafin furakɛ de ye u ye den da garagara la ka yen sɛgɛrɛ u taara cɛkɔrɔba fɛ yen cɛkɔrɔba min ni farafin furakɛla don ayiwa n'a bɛ Luni Sirakɔrɔni Buwa Jabate k'a dɔn den taara ayiwa a ka musokɔrɔba tɛ muso in taara a ka degun da ayiwa cɛkɔrɔba tulo kan n den man kɛnɛ furaji dɔ de dira a ma kabini o kɔni kɛra a ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ Buwa Jabate o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn cɛkɔrɔba in ko Aja ma ɔ i bɛ n kɔnɔ yan i bɛ den di yan den kɔni ayiwa furakɛli wari ye 6000 ye ɔ i b'o kɔni labɛn n bɛ taa furakɛ ɔ i bɛ n kɔnɔ a yɛrɛ bɛ buguda min na o bɛ kungokolon kɔnɔ i k'a dɔn muso kɔni y'i sigi ɔ a ye den minɛ ka don n'a ye tu la Buwa Jabate a donna ni den ye tu la min kɛ aa a seginna ka na fɛn t'a bolo den t'a bolo a tɛgɛlankolon nana ɛ muso y'a ɲininka Aja y'a ɲininka e den kun a ko i ka den a yɛlɛmana ka kɛ jinɛ de koyi ni a kɛra jinɛ walima a kɛra sajuguba de ye a sinna ka folofolo ten ayiwa tu kɔnɔ ka taa n'a yɛrɛ a ko den i k'a dɔn den gansankun tɛ i k'a dɔn fura kɔni d'a ma ne ka fura in bɛ ten n'a dir'i ma ni maa tɛ ni jinɛjugu don walima ni sajugu don a bɛ folofolo ka taa wa den folofolola ka taa Buwa Jabate k'a dɔn Aja kɔni ale sinna ka Ala minɛ ten a ma fɛn fɔ maa ye a y'i tɛgɛ fila fin fa ni ka segin ka n'u ka dugu la, a ma foyi fɔ maa ye. Buwa Jabate k'a dɔn nin ko in kɔni nin de tora munumunu saalo la. Mɔɔw dun b'a kalama k'a fɔ Aja jiginna a tɛ hali ayiwa kalo 2 bɔ, den nana masumannen tununna. Kuma in kɔni tora k'a fɔ dani da dani da fo polisiw a taara da olu tulo kan. O yɔrɔ bɛɛ olu kɔni ye wulikajɔ bolo da sa. Min kɔni ye commissaire principal ye Yaya Kulubali, o n'a ka cɛdenw u nana dugu kɔfɔlen in na. Buwa Jabate, n'i hakili bɛ Yaya Kulubali la, kunkolotigɛla minnu minɛna Fana, o polisikɛ kelen in don, ale kelen de don koyi. Buwa Jabate a n'a ka brigade de recherche, u ye Lolonin sɛgɛrɛ, togoda in ni k'o fana sɛgɛrɛ marisikalo tile 20. Buwa Jabate k'a don kelen ka Aja minɛ. Ɔ Aja kɔni ayiwa den nana bana cogo min na, a furakɛra furakɛcogo min na, Aja y'o bɛɛ fɔ. Aja kelen k'o fɔ sa, u y'u kun da cɛkɔrɔba jugu in ka ayiwa bugu kan. Sɛtanɛ cɛkɔrɔba in, i k'a dɔn sijɛ in maafala maasogodunna, u y'u kun da o ka bugufiyɛ kan. U taalen kun da bugufiyɛ in kan, u ye cɛkɔrɔba dɛrɛ k'a dɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛli bolo da k'a bolo da. Buwa Jabate i k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ye, i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔ bɛ yen Basiru Keyita, o kɔni i k'a dɔn o nana wulikajɔ de boloda sa ka jateminɛ kɛ min kɔni ayiwa den tununna cogo min na. U ye cɛkɔrɔba kɔni u y'a degun k'a degun f'a taara ayiwa den in degun yɔrɔ fɔ. Buwa Jabate k'a dɔn tuma min n'u taara, u taara bɔ kaburudo dɔ kan. Buwa Jabate i k'a dɔn denmisɛnnin su min bɛ yen, a ka ca denmisɛnnin su 200 ye. Dɔw kolo jalani, dɔw kunkolo kolo. Buwa Jabate k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen ye cɛkɔrɔba ka janfa de ye. N'a ye min den minɛ, n'a taara yɔrɔ in na, a kɔni b'o faa ka den kɛ fɛn fɔ ye, maa si t'a dɔn. Buwa Jabate k'a dɔn u taara su min sɔrɔ yen, denɲɛnin su, a bɛ 100 200 bɔ. Tubabu min kɔni ye polisiw ye, olu kamana ganna. Buwa Jabate o yɔrɔ bɛɛ u ye ayiwa nɛgɛ kɛ cɛkɔrɔba in na k'a dɛmɛ dɛmɛ ka Sikaso sɛgɛrɛ. Min kɔni ye sɛbɛnnikɛla bamananden, i k'a dɔn journal kojugu ni révélation de kɛra sababu ye k'a da kɛnɛ kan, a ko min ye muso in fana ye, n'o ye Aja ye, u y'o fana minɛ. Sabula i den bɛ manamana faa ka tun i bolo, e ma se ka fɛn fɔ, a bɛ n'a fɔ i n'a bɛnkan don. Buwa Jabate ko in kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la, a b'o bunakun na. Min ni min mana bɔ a la, sɛgɛsɛgɛlikɛla i k'a dɔn ani polisiw, olu kɔni n'u da diɲɛmaa tulo kan.